aw ka nisɔndiya o ye anw ka laɲini don o don mali kunnafoni lajɛbagaw aw bisimila aw ka jamukan kɛnɛ kan n'o ye bi maya ye ka da aw ka wagati cogoya o kan a balimamuso n'aw denmuso Tinɛ Sidibe ale de jamukan in ɲɛnamaya ye wagati bɛɛ lajɛlen na bi ta in an tɛ n'o bila daga girinda la an balimamuso de b'an bolo kɔrɔ yan nɔ n'ala sɔnna ma n'aw yɛrɛ y'a ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye plateau in kan an bɛna jɛ an bɛna masala min kan sa o ye yatimɛdenw ye yatimɛdenw ladonni surtout seliɲɛkɔrɔla in na mɔgɔw k'u hakili t'u la u ka fili ko dɔ bɛ e bolo o tɛ fɛn ɲɛnama ye nka ni o di dɔ ma o b'o ka dɛgɛ nɔɔni o hukumu de kɔnɔna na sa an bɛna kuma yatimɛdenw ladonni ale ni dɛmɛ ka taga u yɔrɔ surtout ni seliɲɛkɔrɔla in na minnu fa tanyana n'u ba tanyana minnu yɛrɛ bɛ yen nɔ fa tɛ yen ba tɛ yen nɔ jɔn bɛ yen nɔ u jigi kɔrɔ aw mɔgɔ ɲumanw aw minnu bɛ yen nɔ k'aw hakili b'u la ani an bɛɛ lajɛlen bɛ se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na walasa olu fana kana kasi nin don kofɔlen in na n'o ye selidonya ye n bɛna madi n ka mawulili ma a k'a tɔgɔ n'a jamu ko fɔ aw ɲɛna an ka bi masala an k'o daminɛ i ni yatuma ne balimamuso Tinɛ somɔgɔw dun tɔɔrɔ se denbaya ka kɛnɛ kɔri baasi t'aw la baasi foyi tɛ yen nɔ ne ye Madame Konate Fatumata Gaku ni bɛɛ bɛ n wele mama an nana ka wele kan jaabi a diyara an ye ani baraji nse e yɛrɛ bɛ se k'a fɔ an ɲɛna e yɛrɛ bɛ mun baara kɛ i ka jɛkulu tɔgɔ bon jɛkulu bɛ ne bolo jɛkulu in tɔgɔ de ye siniɲasigi mais a sigilen bɛ yatimɛdenw de tɔgɔ la yatimɛdenw aw ka jɛkulu in yɛrɛ baara bɛ jumɛn ni jumɛn de kan aw bɛ mun de kɛ jɛkulu in kɔnɔna na n'o ye siniɲasigi bon alhamdulillah an bɛ fɛn caman kɛ mais baara in yɛrɛ koloma yɔrɔ de ye degun fɛn fɛn n'an y'a kibaruya mɛn k'a bɛ yatimɛdenw kan an bɛ ala deli ala k'an dɛmɛ an ka se k'a ta ka b'u kan hali n'an ma se k'a bɛɛ bɔ an seko ye ni hakɛ min y'a la an k'o bɔ a la pour que o fana ka nisɔndiya k'a fɔ hali n'u somɔgɔw tɛ yen mɔgɔ bɛ yen min bɛ se ka u somɔgɔw ka dɔ k'u jɔyɔrɔ la quoi ok o diyara n ye komi n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye an ka kɛnɛ in kan wagati tɛ jamukan tɛmɛnenw na an kumana caman kan mais i n'a fɔ an ma se ka bɛrɛ fɔ cogo min na bi an bɛna kuma min kan n'an bɛna sinsin o yɔrɔ kan o ye i tun ko k'aw ye papiye sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko aw ka association in papiye b'a la a reconnu don État fɛ mais o kɔfɛ sisan aw ye dɛmɛ sɔrɔ wa ou bien aw wulila ka se mɔgɔw ma pour que a bɛ se ka financement sɔrɔ cogo min na ka denmisɛnnin ninnu dɛmɛ bon alhamdulillah an ye papiye sɔrɔ bon papiye sɔrɔlen ni sisan cɛ an ye dépôt kɛ yɔrɔ caman na mais an m'u ka dɛmɛ sɔrɔ an tɛgɛ kɔnɔ fɔlɔ an kɔni baarakɛyɔrɔba fɛn o fɛn bɛ yen ko kumaba don an ka papiyew sera a yɔrɔ caman na mais a bɛ se ka kɛ u ka programme na baara n'a cogoya don tuuru ma se an ma a bɛ se ka kɛ fana o hakili t'an na nin moment in na mais a ka ca ala fɛ n'u y'an ka papiye u bɛ n'an dɛmɛ don n'a nataw la n'ala ka jɛ ye inchallah o ye laɲini mais o hukumu kɔnɔna na k'a ta o wagati yɛrɛ la fo sisan nɔ aw ye dɛmɛ jumɛn de don aw ka denmisɛnninw ma bon seli fitini tɛmɛnen an ye dɛmɛ dɔ sɔrɔ u ye parce que ala ni e yɛrɛ Tinɛ sababu ɲuman an ye plateau laban kɛ bon an kɛlen ka plateau kɛ ala ka maɲuman dɔ y'an wele a ye dɔnba d'an ma k'an ka di u ma bon an y'a don balo la ani fini ni samara ani tulu ni balo wɛrɛ fɛn caman b'a la k'a di denmisɛnninw ma o kɛra seli fitini bon seli fitini kɔfɛ an kɔni ma dɛmɛ dɔ sɔrɔ fɔlɔ mais an besoin b'a la n'an y'a sɔrɔ n y'a faamu an b'a fɔ a tigi ɲɛna k'a ni ɲuman kɛ a y'a k'a yɛrɛ ala k'a sara a ye belebele la k'a bila a ka minjani na o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ne tun bɛ fɛ k'a dɔn degun jumɛn b'aw kan nin wagati in na n'a fɔ aw mago bɛ dɛmɛ jɔnjɔn jumɛn na surtout seliɲɛkɔrɔla in na aw ka seli denmisɛnninw ka selimafini ko a bɛ cogo di bon i ka kuma la tiɲɛ tɛ même hali kununko dimanche parents dɔw bɔra ne fɛ yen u ko n ma ko seli fitini k'an ye balo d'u ma an ye dɛmɛw d'u ma
ko olu ka denmisɛnninw yala mɔgɔ ma an wele ɲina wa ne ko ko mɔgɔ ma wele seliba in na ko parce que an yɛrɛ sigilen don an bɛ ka mɔgɔw de kɔnɔ pour que u bɛ se ka weleli kɛ n'u ye weleli kɛ n'an b'aw wele fɛn minnu mana da an ma an b'a di aw ma anw sigilen tɛ foyi kama aw ka se ka lafiya an tɛ commerce kɛ an tɛ biro la baara kɛ an bɛ tobili de dɔn mais tobili in kɔfɛ an bɛ se ka an ye baara wɛrɛ min ta ka fara tobili in kan o de ye ne ni n ka secrétaire ka kuma ye ni dɛmɛ n t'a dɔn n b'a fiyɛ i b'a faamu cogo min ni degun bɛ yatimɛ fɛn fɛn kan an ka sigida kɔnɔna na k'an b'a dɔn an yɛrɛ kunna wari o b'a ni ala camancɛ de la an bɛ min k'o la an yɛrɛ b'o dɔn an bɛ dɛmɛ di minnu ma olu yɛrɛ b'a dɔn an bɛ min kɛ baara in kɔnɔna na an b'a kɛ fi sabililahi di ka se ka di denmisɛnninw ma u ka se ka yɛlɛ mais ni wagati in na an bɛ wagati min na sisan aw yɛrɛ mago bɛ dɛmɛ sugu jumɛn na bon an mago bɛ dɛmɛ an mana dɛmɛ yɛrɛ suguya fɛn o fɛn sɔrɔ bɛ an mago b'a la i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ko de bɛ aw ye sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛrɛ an mago bɛ selimafini na ka di denmisɛnninw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an mago bɛ selimafini na ka d'u ma a filanan mun ye a filanan ye n'an ye balo sɔrɔ an bɛ balo d'u ma ok o diyara an ye o tuma an bɛ weleweleda kɛ k'a lase bɛɛ lajɛlen ma maa maa mana ni jamukan ye i bɛ se ka min kɛ dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen man ca i k'o kɛ denmisɛnnin ninnu ye n'i y'a kɛ bi n'ala sɔnna ma sini i b'a kunbɛn i b'a fili bi k'a kunbɛn sini o de don mɔgɔ n'i ye min kɛ mɔgɔ walitaw ye n'i ta fɛnɛ taara yɔrɔ la ala ka ca ala fɛ ala b'o bɔ o degun kɔnɔna na i y'o dɛmɛ min kɛ o sababuya la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali min k'i la o ye aw yɛrɛ kɛlen don ka jumɛn sigi sen kan parce que dɛmɛ min filɛ nin ye wagati bɛɛ tɛ et puis k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'i ye jɛkulu sigi i ka dɛmɛbaga sɔrɔ o ka ɲi nɔ mais sani dɛmɛbagaw ka na aw yɛrɛ kɛlen don ka mun sigi sen kan walasa a bɛ se ka o kaw ni dɛmɛbaga ma sɔrɔ a bɛ se ka aw ka baara kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ degunba ye hali n'aw ma se k'a bɛɛ kɛ a 100% o ma ɲi sa aw ka se ka dɔ k'a la aw kɛlen don ka jumɛn de sigi sen kan alhamdulillah an kɛmɛ ka fɛn caman sigi parce que hali seli min natɔla filɛ nin mɔgɔ ma dɔrɔmɛ hali dɔrɔmɛ 10 mɔgɔ m'o dɛmɛ aide k'an ye k'an ka di denmisɛnninw ma bon ne k'i ma hali kungo dimanche mɔgɔw bɔra ne fɛ yen vendredi passé ne ka denmisɛnnin dɔw bɛ yen o ye mɔgɔ 9 de ye n bɛn'o bila kuma in kɔnɔ dɔɔni pour que mɔgɔw k'a la faamuya o denmisɛnnin ninnu ba banna a ti san 2 bɔ mais vendredi passé denmisɛnnin fa fana tilala ka ban ka dɔgɔ ala ye bon sisan o 2 si tɛ yen jɔn bɛ se ka fɛn dɔ k'u ye sponsor tɛ anw bolo bon an dun tɛ se ka olu to yen fana ko tɔw bɛna seli kɛ nisɔndiya la k'a fɔ ko foyi foyi tɛ anw bolo k'a d'u ma o tɛ se ka kɛ o o tɛ se ka kɛ ne ka secrétaire a tɛ Bamakɔ yan bi a bɛ hiji la ne y'a wele an kan ka cotiser ka wari dɔ fara ɲɔgɔn kan ne kan ka hakɛ min bɔ ne y'a fɔ a ɲɛna ala tulo bɛ n kan na a fana kan ka hakɛ min bɔ a y'a fɔ n ɲɛna a ko ma bi n ka taa wari minɛ o y'ale ka hakɛ ye a ne ta an bɛ n'o de fara ɲɔgɔn kan n'an y'o fara ɲɔgɔn kan sisan o mana mini min bɔ ne b'o san ne bɛ t'o di o denmisɛnnin ma k'o ɲɛji cɛ n'o ye o ɲɛji cɛ n'o ye bon o jama mɛ ne ka ko in kɔnɔ hali ne t'a da dɔn mais pour le moment an bɛ mɔgɔ minnu ta kɔnɔna na sa na a une semaine de kan ka bɛn seliba don yɛrɛ ma u fa ka tile 7 o bɛ seliba don ma mais an tɛ fɛ u ka kasi quoi Allahu Akbar a ka dɔgɔ ala yɔrɔ o an mago bɛ dɛmɛ la o n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ ko in kɔnɔ mais ninnu de ka degun ye tellement ye sa mɛ yɔrɔ min na saya ka kunna voilà
surtout parent kelen tɛ yen i jigi ye kelen min fɛnɛ ye o kelen o tayana fɛnɛ taara o fɛnɛ o ma kɛ wagati wɛrɛ foyi fɛnɛ la ka bɛn fo seli ɲɛkɔrɔ la seli ɲɛkɔrɔ la vendredi kɛra banni ye vendredi bɛ kɛ seli ye seli don ye o bɛ kɛ tile 7 don ye seli t'olu ka so non seli olu mais ne kɔni ni o n ka tɛ seli dɔn secrétaire de bɛna seli k'u ka so ala ka saraw ye yarabi parce que an tɛ fɛ u ka mɔrɔmɔrɔ o man d'an ye ne den kɔntannen don selima fini 2-3 b'a bolo mais n'a i sera ka hali kelen bɔ e den ta la ou bien ne yɛrɛ den ta la an k'a fara ɲɔgɔn kan an k'a di denmisɛnnin ninnu ma a bɛ yɛlɛ o o bɛ yɛlɛ o tɛ kelen e den seli fitinin fini don i y'a kuru i y'a bila alimɔri kɔnɔ i ye seliba ta sa o seli fitinin ta e fɛ o tɛ fini e fɛ e yɛrɛ fɛ o kɔrɔ la mais n'i y'o d'an ma an b'o don mana kɔnɔ ka samara d'a kan k'a di dɔ ma o b'o ka fɛn tigɛ o tɛ kura ye o bolo wa o ye kura ye o n'a ɲɔgɔnna caman donc aw mago bɛ dɛmɛ na voilà e bɛ se ka weleweledakan jumɛn kɛ nin wagati in na ka se lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma bon ne bɛ weleweledakan min kɛ dɔrɔn mɔgɔ ka ɲumanya a k'i yɛrɛ di a bɛ sara i yɛrɛ di n'i ye ɲuman fɛn o fɛn kɛ a bɛ sara i yɛrɛ di o ye tiɲɛ ye i mana dɔrɔmɛ kelen fan o fan n'i y'a don nin denmisɛn ninnu ka sira da fɛ a kɛra ne ka yatimɛdenw ye a kɛra mɔgɔ wɛrɛ ka yatimɛdenw ye a kɛra i sigiɲɔgɔndenw ye fala bɛ yen yatimɛ bɛ yen kana sɔn nin seliba kalo tile 10 laban ka dafa k'i ma fɛn dɔ kɛ ala ye comme émission tɔ man jan n bɛ fitinin dɔrɔn f'i ye a dɔ la i b'o mɛn bi n y'a ta dɔ ka tiktok kɔnɔ sɔgɔmada in na cɛ tun bɛ Maroc de dɔ bɔra Egypte a taara hiji la mais a y'a ka tafabu bɛɛ kɛ k'a ka safa n'a ka maruwa bɛɛ boli a tilalen a taara a bɛ sunɔgɔ la ala y'a yira a la ko cɛ ma ko aw hijiden fɛn o fɛn bɔra ka taa ɲina ko ala y'aw bɛɛ ka hiji minɛ mɔgɔ kelen sababu la mais mɔgɔ kelen min don a mɔgɔ kelen ma hiji kɛ dɛ a ma taa Maka a ma hiji kɛ cɛ ko a ko bɛ se ka kɛ cogo di ala tilala k'o dugusajɛ ka tila ka sogo in da la siɲɛ 2 ka cɛ cogoya bɛɛ fɔ a ɲɛna a ye cɛ ɲininkali kɛ u ka hiji den parce que cɛ tun bɛ Maroc de ja cɛ tun ye commerçant de a ye cɛ ɲininkali kɛ Marokɛ minnu taara hiji la fo ka cɛ ka fɛn bɛɛ sɔrɔ a bɔra hiji la don min a ka kan k'a tile a ka jamana na mais a y'a tile ka taa Maroc ka taa cɛ nɔfɛ a ko cɛ ma ko anw taara anw mɔgɔ ba hakɛ de hiji kɛ mais ala y'a yira na sogo na k'a ye i kelen kama a y'an bɛɛ ka hiji minɛ ko mun b'i ni ala cɛ bon cɛ ko depuis ala ye ne da ne ma hiji wa hakili t'a la ko n ye fɛn kɛ mɔgɔ ye fana fɛn min ni ala bɛ se k'an jato kɔnɔ ko mais cɛ dɔ in k'a ma ko mais k'e ma foyi foyi kɛ hali ɲumanya foyi foyi a ko ko ɲinan seli la n ye ɲumanya kelen kɛ a ko ɲumanya ye mun ye a ko kan to n taara n ka voyage la n ye n ka sagatigi de wele n k'a ka taa saga di n ka so yɔni n ka segin n ye wari ci cɛ ma bon cɛ ye n ka saga minɛ ka taa saga di n ka du kɔfɛla la du dɔ ma a fila n ka du la n nalen ka bɔ n ka tagama la n ko muso ma n ko n ka saga don a ko saga tɛ yen n ye cɛ wele ko cɛ ma ko ala saga ko bɛ cogo di a ko k'ale na ni saga ye cɛ ka so cɛ fana ko saga ma s'ale ka so saga feerela fana ko cɛ ma ko n kɔnɔ min na cɛ nana a bilala cɛ ɲɛ a taara saga di du min kɔnɔ a taara yira a k'i filila ka don ni saga ye ko nin du tɛ ne ka so ye cɛ donna cɛ ye foli kɛ a ko ne ba ko saga min nana i ka so a tigi filila ni saga ye ne ka saga di n ka laya de don a ko nka mɛ cɛ filila ka na ni saga ye musokɔrɔba ko tiɲɛ don ko saga nana ka na di ne ma n ka so ya ne cɛ tɛ balo la ne denw ye yatimɛdenw di a ko ne denw bɛɛ kɔntana k'u ye saga sɔrɔ k'an ye saga sɔrɔ an ye saga sɔrɔ
a ko ninnu fa ti balo la a ko mɛ n bi min ɲini fɛ n ti ban k'i ka saga di ma mɛ i bɛ saga in to yan ni su kora i bɛna saga in minɛ ka taa ni saga in ye n'i taara ni saga in ye n b'a fɔ denmisɛnninw ma n ko saga ye juru tigɛ saga taara ni dugu jɛra u bɛ saga ɲini u tɛna saga ye o b'a sɔrɔ saga b'i ka so mɛ n'i y'u jigi tigɛ sisan ka taa ni saga in ye ne denw jigi bɛ tigɛ u bɛ kasi daminɛ cɛ fana ko e cɛ tɛ balo la ka ko yatimɛdenw de don a ko wa n ye saga in d'u ma Ala kama mɛ o saga kelen kama Ala ye mɔgɔ bayirika ka hiji minɛ cɛ kelen ka ni saga kelen kama parce que a y'a di yatimɛdenw ma Allahu akbar mɛ ni mɔgɔ min ka diɲɛlatigɛ k'olu dɛmɛlen do dan t'o la danbo la dan t'o o la nana an b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna dɔrɔn u k'a lɛgɛ u k'u kɔfilɛ falatɔ ni yatimɛdenw na wa an bɛ baara kɛ tinɛ ni perevu de n'i ye diɲɛ fɛn fɛn d'an ma hali n'i ye fini d'an ma n'an ye fini di n'i ko i ka fɛn kana bila réseau kan an t'a bila réseau kan mɛ an b'i ka video kɛ k'a ci i yɛrɛ ma i ye nafolo min di a donna fɛn min na i k'a ye wa a bɛ fɛn min di anw ta tɛ dɛ yatimɛdenw ta de don an b'a d'u ma de Ala kama an bɛ baara kɛ ni perevu ye an tɛ baara kɛ ni dugumana ye n'i k'a ka bila réseau kan an b'a bila réseau kan ni réseau man di an ka perevu pour que i ka da la i ka nafolo dira anw ma i ka fini dira ma i ka balo dira ma an bɛ video kɛ an bɛ video ci i yɛrɛ ma i yɛrɛ k'i ka video lɛgɛ n'i y'a lɛgɛ i ka fɛn partager la yatimɛden ni falatɔ minnu cɛ i b'o video ye o tun ye ne ka kumakan ye ok folikan laban ani dakuruɲɛ laban min b'i fɛ bon folikan laban dakuru laban min bɛ n fɛ dɔrɔn mɔgɔ k'u dɛmɛ mɔgɔ ka yatimɛw dɛmɛ i ye yuguyugu d'anw ma o i ye balo d'anw ma o i ye samara kɔrɔ d'anw ma o a bɛɛ ye anw bolo kura ye wa a bɛɛ bɛ nin denmisɛnninw dɛmɛ a b'u bɛɛ dɛmɛ an ka n'a bɛɛ di an yɛrɛ denw ma an ka yatimɛdenw ni falatɔ ɲɛji cɛ Ala kama wa mɔgɔ mɔgɔ ye misikara zarati di ninnu ma sini bɛ t'o de sɔrɔ i ɲɛ siga t'o la o la an ye association tɔgɔ kɛ ko siniɲasigi voilà ka kɛ bi ka kunbɛ sini voilà ok lajɛbagaw n dalen b'a la k'a fɔ aw ye caman faamuya an ka bi babu in na hukumu de kɔnɔna na seli sera weleweleda don damakasili don ka se silamɛ bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn ɲɛ b'an na a kɛra Mali kɔnɔna ye o a kɛra Mali kɔkan ye o ka weleweleda kɛ k'a ɲɛ aw bɛɛ lajɛlen ma hali n'a ye saga sɔrɔ a k'an dɛmɛ fɛn fɛn se min se b'i ye kana jɔ a la dɛ e de bolo a ka dɔgɔ nka n'i y'a di anw bolo belebele don parce que n'i ye dɔɔni dɔɔni fara ɲɔgɔn kan bɛɛ mana jɛ maliyɛn bɛɛ mana jɛ ka dɔɔni dɔɔni ci a ka ca Ala fɛ o bɛ sɔn ka kɛ belebele ye aw bɛɛ k'an dɛmɛ a y'an dɛmɛ fini na o a y'an dɛmɛ samara la a y'an dɛmɛ wari la hali a y'an dɛmɛ hakilina yɛrɛ la dɛmɛ la dɔgɔmani tɛ yen nɔ n'an tilala an bɛ nimoro bila a bɛ se k'an ka dɛmɛ ninnu a bɛ se k'u ci nimoro min na ani a bɛ se k'an nasɔrɔ nimoro min na o hukumu kɔnɔna na an bɛ bi ta yen an bɛ bi jamukan yen an b'o bila yan nɔ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna halisa damakasili de don weleweleda kan don k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw ka dɛmɛ kɛ seli sera aw bɛ se ka dɛmɛ min kɛ a k'o kɛ wagati ma nɔgɔ nka a man gɛlɛn fan bɛɛ fɛnɛ fɛ e y'i ta ɲɛnabɔ dɔɔni min b'i kun n'i bɛ se k'an dɛmɛ n'o ye i k'an dɛmɛ n'o ye assalamu alaikum aw k'an bɛn jamukan wɛrɛ n'Ala ma baasi k'an na